cogo jumɛn 1963 Modibo ni a baarakɛɲɔgɔn o waati la u sera ka o yadila Sékou Touré ani Assane II ni Kwame Nkrumah ni Gamal Abdel Nasser ani Julius Nyerere u jɛra ka o yadila cogo jumɛn fédération cilen kɔfɛ Mali y'a yira k'a fɔ fédération kɔni cira an ye ŋaniya dɔ siri o tiɲɛna nka an bɛ taa taafan min fɛ an tɛ segin an kɔ an t'a dabila an bɛ kɛcogo ɲuman wɛrɛ ɲini ka tɛmɛ fédération taabolo kan o de y'a to 1960 yɛrɛ san ma ban ni Mali ma tɛgɛ di Ghana ma ani Laginɛ ka groupe dɔ dilan u mɔgɔ saba groupe Ghana Guinée Mali u ko tuma an ka fara ɲɔgɔn kan mais fara ɲɔgɔn kan min don an b'a ɲini an ka denmisɛnninw fɛ u ka o yɔrɔnin kalan sɛbɛnw na kosɛbɛ parce que Ghana Guinée Mali dilanlen Ghana ye mɔgɔ ci ka na Mali kɔnɔ ka mɔgɔ ci ka taa Laginɛ Laginɛ ye mɔgɔ ci ka taa Ghana ka mɔgɔ ci ka na Mali la Mali ye mɔgɔ ci ka taa Laginɛ ka taa mɔgɔ ci ka taa Ghana a tile ninnu ambassadeurs tɛ dɛ n'u conseil des ministres bɛ kɛ Mali fɛ Mali ministre ka lajɛ yɔrɔ la Laginɛ k'a ka lasigiden o bɛ don conseil des ministres bureau kɔnɔ ni fɛn o fɛn bɛ kɛ o bureau kɔnɔna na a bɛ kɛ a ɲɛna a da b'a la a hakili b'a la a ka fɛɛrɛw b'a la a b'a faamuya fɛnɛ k'a ka jamana ladɔnniya n'an bɛ an bolo di ɲɔgɔn ma o baara kɔnɔna na cogo min a tun bɛ fɔ olu ma ko ministre résident donc o tun ye wale ye o kɔrɔ ye de conseil des ministres saba ninnu bɛɛ bɛ baara kɛ u bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ u bɛ ɲɔgɔn jugama tindi a exemple fɔlɔ ye min ye san 1960 indépendance talen kɔfɛ France fɔlɔla ka min kɛ 22 septembre dugusɛjɛ France y'a fɔ a ka butigitigiw ani surakani butigiw ye Libanɛsiyɛn k'a fɔ ko bon Mali ɲɛmɔgɔw ye indépendance ta u k'u kɛra hɔrɔn ye o tuma a y'a ka butigiw datugu sukaro kɔgɔ farine ani fɛn damadɔ ni mɔgɔw mago b'o la sisan a y'o bɛɛ latunu n'olu bɛɛ latunu hali alimitikisɛ a y'o latunu comme ça u n'u yɛrɛ dama dɔn o de kɛlen o don kelen conseil des ministres kura min tun bɛ jamana kunna 22 septembre don olu ye réunion kɛ 23 septembre sɔgɔmada fɛ k'a fɔ ko ayiwa ninnu kɛlen bɛ ka ko min kɛ ka jamana mɔgɔɲafɛnw ka sin k'o latunu mɔgɔw la yalasa mɔgɔw dusu bɛ kasi yalasa mɔgɔw bɛ nimisa ka a ɲini ka pression kɛ gouvernement kan yalasa gouvernement bɛ segin a kɔ indépendance ko kuma la cogo min an b'o kɛ cogo di ko kɛcogo wɛrɛ t'a la i kɔgɔ o i sukaro o i farine o n'a ma sɔrɔ faransi a bɛ sɔrɔ diɲɛ fan 14 wɛrɛ la an bɛ mɔgɔ suganti k'a don avion kɔnɔ bi bɛɛ ka miliyɔn 100 d'a ma a ka taa a mana min sɔrɔ a ko bila ka na avion fɛ sani commande tɔ ka na bateau fɛ ka na jamana ɲɛbɔ sara la somesi dilanna o cogo de la o ciden minnu taara n y'o tɔgɔ fɔ sisan o ye Umaru Sorili ye a ye baara min kɛ o de tun ye ka somesi ka a kisɛ dan yalasa a bɛ walawala o kɔfɛ donc Guinée Ghana Mali o sigira o gɛlɛya de kɔnɔna na o san kelen kɔnɔna na n'o tigɛra tuma min ka sumanw ladon suman feereli tun ka kan ka daminɛ mois d'octobre novembre 1960 banques tun ka kan ka wari bɔ k'a di acheteurs ma n'u bɛ don jamana kɔnɔ ka marchandise ninnu san cogo min yalasa u bɛ taa feere kɛnɛ ma banques y'u ban ka wari di n'u ban ka wari di min kɛ Kwame Nkrumah o de tun bɛ Ghana kunna Kwame Nkrumah ka gouvernement o de nana ni 10 millions de livres sterling ye ka Mali jamana dɛmɛ a san yalasa ka commercialisation kɛ an ka sɛnɛkɛfɛnw na o nɔkan san o kɛra o kɛcogo la 60 kɛra ten 61 kɛra ten o de y'a to an jagoyara ka hakili jagabɔ min kɛra na 60 commercialisation na ka 61 ka segin ka tugun n'an tora dangan na k'a fɔ a tɛ ban hali an dɛmɛbagaw bɛ sɛgɛn
donc pour que ka koɲɛ ɲɛnabɔ an bɛ mun kɛ an bɛ franc malien créer franc malien créera o de kɔnɔna na donc bolo de kɛra k'an dɛmɛ k'an kisi ka taa 60 ka taa 62 an ka franc malien créer la mais o baara kɔnɔna na an y'a lajɛ k'a fɔ an bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ mɔgɔ 3 minnu farala ɲɔgɔn kan ni dɔwɛrɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o tuma na an sera an farafin jamana damadɔw ma min ye Maroc ye min ye Égypte ye République arabe ni Nasser min ye Tunisie ye k'olu jamanaw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ groupe dɔ ye o groupe tɔgɔ dara ko groupe de Casablanca ka o sigi k'o kɛ tɔn ye minnu sɔnna mɔgɔ jamana minnu sɔnna ka jɛ n'a ye ka fara ɲɔgɔn kan ka o secrétaire général k'o bureau k'o sigi Kati a secrétaire général tun ye Tami Wazani ye Marocain tun don a ka adjoint tun ye Maître Demba Diallo Sagoloba ale de kɛra o ka secrétaire ye donc o sigira min kɛ sa a kɛra groupe ye kan di ɲɔgɔn ma an ka se farafin jamana tɔw ma yalasa kulu bɛ lawara k'a bonya k'a kɛ farafin jamana bɛɛ ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o tuma na o fɛɛrɛ de y'a permis ni fara ɲɔgɔn kan kɛra ka réunion labɛn ka taa Addis Abeba Éthiopie ka taa OUA sigi donc OUA sigira o sigi cogo de la donc a daminɛna Ghana Guinée Mali la ka lawara ka se groupe de Casablanca ma ka lawara ka tila ka se OUA yɛrɛ ma mais o y'a sɔrɔ baara wɛrɛ comme taabolo y'a fɔ cogo min taaɲɛ baara bɛ cogo min kɔsigi baara fana tun bɛ sen na Faransi n'a nɔlaw a n'a dɛmɛbagaw minnu bɛ farafinna olu fana Faransi ye i labɛn k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu fana k'u dama groupe ye k'o kɛ groupe de Monrovia pour que fara ɲɔgɔnkan in o bɛ lasegin kɔfɛ cogo min o bɛ labali cogo min pour que k'o fɛɛrɛ sigi mais olu n'u kɔnɔfɛɛrɛ n'u ka baara bɛɛ n'a ta a ma bali hali olu yɛrɛ taara Éthiopie Addis Abeba ka taa fara tɔw kan ka OUA sigi mais o tɛmɛtɔ ka taa Éthiopie ani segintɔ a caman tɛmɛna Paris fɛ ka taa ɲininkali kɛ baara kɛlen fɛnɛ ka se ka taa Paris k'a fɔ jango a la anw ma se ka mɔgɔ ninnu bali ka OUA sigi koyi nka taalen ɲɛfɛ n'an se ye min ye ka a sen fɛrɛkɛ wali ka ara tiɲɛ an b'an jija o la a ka d'an na hali bi a kana tigɛ an na a kana an kɔ bila o baara de tora sen na fo ka OUA sɛgɛn k'a sɛgɛn fo ka Idi Amin ninnu ni Musa Tarawele bɛɛ kɛ OUA président ye i y'a dɔn kɔni ko tiɲɛna donc OUA laban a tɛ ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye sisan an bɛ Union africaine na mais hali bi an bɛ Union africaine na nka an ma se an se yɔrɔ la hali bi dɛ fara ɲɔgɔnkan min bɛ sen na ko sugu dɔw don a bɛ fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ hali bi jeunes k'a dɔn min don mɔgɔ kan'u lafili mɔgɔ kan'u u lanimisa u k'a dɔn k'a fɔ baara tɔba de bɛ yen hali bi o ye ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ye